An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛlɛmɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye a ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 26 ye jate la san kalo 8 n'o hijira san 1443 san dɔw de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun ye taama ta ni ka taa Katarikaw fɛ yen nɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ɲɔgɔn sama ye Mali faranjala fanga ɲɛmaa ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnw ni sirabagaw ko ɲɛnabɔli kama bolimafɛn bolibagaw ka lajɛrɛba dɔ kɛra ale tun b'o kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ sibiri dongo kunnafoni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gao ani Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a ko mobili dɔ kɔni tun bɛ boli la o sira in kan dugutaga mobili dɔ kunnafoni y'a yira k'a ko jariwale tigilamɔgɔ kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka sira da ni mobili kofɔli nin ɲɛ o kunnafoniyaw sɔrɔlen finitigilakaw fɛ olu kɔni ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka taa fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na kunnafoni y'a yira k'a ko Mali finitigilakaw k'u ye maa 2 bɔnɛw ni na ni jariwale tigilama ninnu na ni ka tɛgɛ k'u bolola fɛn dɔw la n'o bɛ tali kɛ moto fo ka taa se marifa jugu dɔw ma a yirala k'a fɔ kunnafoni la ko jariwale tigilama kelen fɛnɛ ko tɛgɛkɛlaw la nin maa kofɔlen ninnu na kunnafoni y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ka fanfɛla la ko finitigilaka kelen joginna ale taara ka taa n'ale labitalen kɔfɛ ko ale tilala ka kasara a nin na an bɛ dugawu de kɛ an ka finitigilaka min tora nin ko la yarabi Ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye kunnafoni y'a yira k'o kɔfɛ wulikajɔ kɔni kɛra finitigilakaw fɛ ni ka se ka susali ta ka yɔrɔw sɛgɛrɛ ka munumunu salo kɔni kɛ o kɔfɛ k'u taara tɛgɛ jariwale maa 4 bɔɲɔgɔnlaw fɛrɛ kɔfɛ ni wulikajɔ min n'a bɛ ka kɛ finitigilakaw kɔni kale kan don waleyajugu kɛbaaw kɔni olu kɔni b'u gɛn fɔ ka wulusiw nɔfɛ u bɛ ka wulikajɔ min kɛ ni ka dankari ta ka ɲɛsin maaw ma fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la ni ka se k'o ko dabila finitigilakaw kale kan kɔni don wulikajɔ kɔni bɛ kɛ ka se ka fu siri ni waleya in dan na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa Katarikaw fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya mun na Mali ni Katari u bɛ se ka bolo ɲɔgɔnya kɛ cogoya mun na yaasa jamana in a bɛ se ka ɲɛta sabati cogoya mun na a yirala k'a fɔ ko minɛn caman kɔni b'an fɛ yan nɔ olu bɛ taa ni ka taa n'u ye jamana wɛrɛw la an kan ka nafa min sɔrɔ a la o nafa tɛ sɔrɔ a la Choguel Kokala Mayiga a ka taama in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ wulikajɔ kɔni ka kɛ an ka minɛn caman minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ taa ka taa olu ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan nɔ nafa bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogoya mun na Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. Qatar ministre de l'emploi ani du travail an ka kuma parti fɔlɔ ne sinsina kuma minnu kan o ye kuma minnu tɛmɛna ne ni u ɲɛmɔgɔw cɛ u ka premier ministre ministre des finances ani prince ye kuma minnu fɔ ye o ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi baara yɔrɔ bɛ yen baji bɛ yen dugukolo bɛ yen il y a le soleil aussi donc investissement baw de kan ka kɛ pour que ka fɛn bɛɛ dilan Mali kɔnɔ ka malo dilan le blé k'o fana dilan yani alkama yani an ka taa san kɛnɛma a filanan baara caman bɛ se ka k'an fɛ n'i y'a ye an ka baganw a bɛɛ bɛ taa kɛnɛma a pied an bɛ se ka usine jɔ Mali kɔnɔ min b'o transformer an bɛ kɔri min sɛnɛ a bɛɛ bɛ taa feere kɛnɛma n'a taara feere kɛnɛma an t'a prix contrôlé n'i ye tamasiyɛn dɔ d'u ma n'i ye kɔri kilo 1 i b'a san sɛnɛkɛlaw fɛ dɔrɔmɛ 50 mais n'i y'a yɛlɛma ka kɛ fili ye ou bien ka kɛ fini ye i bɛ se ka 800 ka taa 2000 i bɛ se k'o sɔrɔ a la donc au lieu que kɔri ka taa kɛnɛma an tɛ prix contrôlé an ka usine jɔ an ka jamana kɔnɔ k'a transformer jamanadenw bɛ baara sɔrɔ olu fana b'u ta sɔrɔ a la Mali b'u ta sɔrɔ a la i y'o de yirila o ye kɔri kɔ ye a bɛ se ka kɛ malo ye a bɛ se ka kɛ alikama ye a bɛ se ka kɛ baganw ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc o la an bɛnna min kan an bɛna forum économique Qatar Mali an bɛ don organiser Qatar gouvernement ani Mali gouvernement Qatar opérateur économique ani Mali opérateur économique
u bɛna ɲɔgɔn da lajɛ ka bɛn u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ domaine jumɛn la. Kuma filanan n sinsin sɔrɔ kan ko kosɛbɛ i y'a dɔn jeunesse ka baara ko bi ni hamiba min bɛ président la bi kɛlɛ kɔfɛ ka lakana sabati Mali kɔnɔ ka justice sabati Mali kɔnɔ o ye ka baara di jeunesse ma. Donc kuma k'ulu fɛ potentialité caman bɛ yen maliyɛnw bɛ yen a bɛ mɔgɔ 200 ka taa 300 ɲɔgɔn bɔ u bɛ yan papier t'u bolo u ka situation ma régulariser. Donc accord min bɛ an ni Qatar cɛ an bɛna finaliser pour que olu ka situation ka se ka régulariser o ye kelen. A filanan maliyɛn min bɛ se ka na baara kɛ Qatar min bɛ bɔ san 18 ka taa san 35 ɲɔgɔn na minnu ye école bila u ma kalan kɛ ka taa université la u bɛ se baara la u bɛ se ka na yan minnu bɛ bɔ village la kana dugu kɔnɔ u bɛ se baara la olu fana bɛ se ka na yan. Donc an ka document dɔ dilan pour que u ka se ka na yan officiellement ka baara kɛ hɔrɔnya kɔnɔ ka baara kɛ danaya kɔnɔ ka nafolo sɔrɔ u ka somɔgɔw dɛmɛ n'a sera waati min na u kan ka segin Mali la ou bien u ye économie kɛ ka segin Mali la ka taa baara kɛ u bɛ se k'o kɛ. Mais sisan an kan ka min kɛ an ka document dɔ dilan o document in an bɛnna kan ko n'an taara Bamako sisan ministre de l'emploi b'a ka équipe bila ka na u bɛ négociation kɛ n'u tilal'o la ni papier in signera yani papier in ka signer peut-être an ka ministre de l'emploi yɛrɛ bɛna u b'a signer n'o signera maliyɛn minnu bɛ yan u b'u ka situation régulariser maliyɛn min bɛ se ka na baara kɛ yan fana u bɛ quota don ka san o san u b'a bila ka na u b'u ka papier dilan ka d'u ma. Ne ɲɛna o ye accord ɲuman de ye ale yɛrɛ sinsinna ka ko ale presselen don vraiment kuma min fɔra ko a y'a nisɔndiya kosɛbɛ n ko ma ko ni sera compte rendu bɛ kɛ président ye décision min kan ka taa président bɛna a yamaruya d'a ma et dans les semaines à venir u bɛna ye min bɛna bɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga Qatarikaw fɛ yen nɔ yarabi ni hakilina min n'a talen filɛ nin ye ala ka nin bila sababa minɛn kɔnɔna na n'an bɔra ye CEDEAO ni Mali ta kɔni kɛmɛ ɲɔgɔn sama-samaba ye hali ni yɔrɔ la faamuya ma se ka sɔrɔ a ko la. CEDEAO kɔni y'a yira k'a fɔ furancɛla fanga kun t'a janya kalo 12 fo ka taa se kalo 16 ma ko a kana tɛmɛ o kan. Mali furancɛla fanga ɲɛmaw olu kɔni u ye ɲɔgɔn sama-sama kɛ olu nana jɔ kalo 24 na hali ni yɔrɔ in na faamuyali ma se ka sɔrɔ a ko la. Cadre de change maaw olu ka kuma lasela Amadu Koyita ale ko nin ko min yɔrɔ min na sisan k'ale ɲɛ b'a ko la to ko faamuyali bɛna sɔrɔ a ko la an k'a lamɛn. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ foli min kɛ o ye k'a fɔ sigiɲɔgɔnya kɔni ka kuma si ka kuma o bɛ yan de bi an b'an hakili la fana ni Ala sɔnna a ma a si ka kuma ni bɛn bɛ na sɔrɔ a la. C'est vrai an ka gouvernement ye ka laɲini kɛra min ye o ye k'a fɔ ko min bɛ fara transition kan ka taa kalo 24 na CEDEAO mɔgɔw ko kalo 12 ka taa se kalo 16 la. Bon ne fɛ déjà a ka surun ɲɔgɔn na mais cadre tɔgɔ la an ka laɲini tun ye min ye an kun ko ni situation bɛɛ la a kun ka kan an ka ɲɛmaaw kun ka malidenw wele ni malidenw kun sigira ka jateminɛ kɛ jateminɛ kɔfɛ k'a fɔ baara minnu bɛ se ka boloda ka bɛn waati ma yan ni retour à l'ordre constitutionnel cɛ n'an kun bɛnna o kan n'o baara kun kɛra a kun bɛ se ka kɛ jigisigi ye min b'a to an ni CEDEAO mɔgɔw kun bɛ se ka bɛn joona parce que u b'a fɔ ko nin ye jamanadenw bɛ ka laɲini ye. Nin tun bɛ tali kɛ cadre de change maa dɔ la Amadu Koyita ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ CNT maa dɔ la Abubakar Sigi Fɔnba ka taa se Sulemani ma olu b'u hakilina fɔ nin ko la an k'u lamɛn. Maliyɛnw bɛ miirina min kɔnɔ ani CEDEAO bɛ miirina min na kelen tɛ CEDEAO bolo dɔrɔn élection de kan ka kɛ CEDEAO ka mago tɛ su min bɔra Mali la CEDEAO ka mago tɛ insécurité min Mali la gouvernement fɔlɔla ka san 3 min fɔ o de bɛ to a nɔ la. Filanan an ka bɔ CEDEAO la. Sabanan an nin taabolo in na hali an ka président yɛrɛ tɛ bonya sɔrɔ CEDEAO ko la bilen. Naaninan nin bɛɛ kɔfɛ Faransi bɛ ko o ko la an ka bɔ a bɛɛ la parce que CEDEAO ye Faransi yɛlɛma bolo dɔ de ye Faransi jinɛ de don a bɛ yɛlɛma ka kɛ funufunu ye a bɛ se k'i yɛlɛma ka kɛ tubani ye a bɛ se k'i yɛlɛma ka kɛ fɛn fɛn ka da ye donc a yɛlɛma bolo dɔ de ye CEDEAO o de yira an na. An kɛlen kɔ ka ambassade de France gɛn ka Faransi ka armée gɛn ka Faransi ka RFI datugu an bɛ mun ɲini bilen Faransi ka ko dɔ hukumu kɔnɔna la. Mali ni Guinée ni Burkina an bɛɛ bɛ situation kelen na an bɛɛ de ye coup d'état kɛ mais fo ka se bi ma embargo ko ma fɔ Guinée ko la embargo ko ma fɔ Burkina ko la min bɛ kɛ la bɛn de bɛ ka kɛ an ka jamana kan an ye an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka nin ko in kunbɛn hali sisan an ka an bolo di ɲɔgɔn ma fo ka se sanction wulili ma mɔgɔw bɛ jɔrɔ la sunkalo ko min na ni Ala sɔnna ma an ka ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ sunkalo ye Ala b'a ɲuman tɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ CNT maa dɔw la u y'a fɔ cogo min na yarabiyala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ bɛnɲɔgɔnya ka se ka sɔrɔ nin ko la n'an bɔra ye an ye kunnafoni d'aw ma kunungo k'a yira k'a fɔ ko ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ ko taamaba kɔni kun labɛnnen bɛ taama in tun kan ka kɛ taama in kɛra kunungo
tama in kɛra kɛcogo jumɛn na karamɔgɔ Abdulaye Kulubali b'an bolo nɛgɛ kan. Karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karamɔgɔ kunungo tama ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na tama in a kɛra cogo di? An bɛ i fo ka lamɛnbaa bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn radio lamɛnbaa cɛman ni musoman denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔna kɔ ka bɛɛ fo. I y'a fɔ cogo min na kunungo taamaba dɔ sigilen kun don sen kan Dɔgɔfiri kunungo taama in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ka kan a kɛra wasaba ye maaw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na i kun tɛ se ka da la k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna jama bɛ se ka sɔrɔ nin waati in kɔnɔna ka se ka taama. O taama in kɔni daminɛna min ye donsow dagalen bɛ yɔrɔ min na ni o ye Kawode siège ye ka bɔ o yɔrɔ la ka na. Tuma dɔ bɛ yen nɔ ko ni mɔgɔ minnu bɛ Dɔgɔfiri dɔn kosɛbɛ point in bɛ bɔ Dɔgɔfiri Banabakurakaw 1 ka tɛmɛ o dawolo fɛ ani K16 a b'olu cɛ ci ka se ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Kawode kaburudo yɔrɔ la point in jamaba ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka jama ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka na kunnafonidilaw kunbɛn fan bɛɛ fɛ. Mais min bɛ ni o yɛrɛ kɛra la nisɔndiyakoba ye o waati kelen y'a sɔrɔ Colonel Assimi Goïta ale bɛ to ka a ka sara a fɔra cogo min na ka se ka o tilayɔrɔ hakɛ minnu bɛ yen n'a kɛlen bɛ k'o bila n'u bɛ k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye min ye Colonel Ansaba Jalo n'o ye Bajalo ye ale ni ka taa se Segu gouverneur ka taa bila an ka ɲɔnɔ yɛrɛ n'i y'a lajɛ préfet min bɛ yen o ka dangan ka taa se Sogolo marabolo n'i ye Dɔgɔfiri la bi Suala de arrondissement kɔnɔna la olu farala ɲɔgɔn kan ka taa se maaba caman ma ka bɔ Bamako délégation kana Segu gouverneur ka fara olu kan ka na ɲɔnɔ commandantakaw ka fara olu kan ka na Suala commandantakaw ani an ka office ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o ye Salifu ye ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka na dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kun bɛ yen fana ko ka na kɛ n'o ye guwa 100 ɲɔgɔnna k'olu ta ka dɛmɛ ɲɛsin olu ma Dɔgɔfiri dugu kɔnɔna la u kun kɛlen don ka o sogisogi olu nana bɛn taama in u bilala ka se k'a kɛ ka na olu kana don a kɔnɔna na ka sɔrɔ k'olu kunbɛn olu ka délégation ba o ni Mali sɔrɔdasiw nana ɲɔgɔn fɛ u caman Ala y'a kɛ u selen kɛnɛ kan taamabaw o y'a sɔrɔ taama kɛra ka na taamabaw bɛ se olu yɛrɛ tilara ka na o délégation nana don min ye dɛmɛɲɔgɔnya ye a bɛɛ lajɛlen faralen tun bɛ ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan a ko nin kɛra bonya ye an m'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ yen ni o yɛrɛ kɛra la nisɔndiyakoba ye Siri Kulubali kunungo faama ninnu selen kɛnɛ kan min ye Segu gouverneur ye ka taa se an ka colonel ma a y'a yira na k'a fɔ ni Ala sɔnna ma sigidalamaw y'a yira k'a fɔ taama in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ an bɛ farajɛla fanga ko u b'a nɔfɛ bi u bɛ farajɛla fanga nɔfɛ sini nka u mago bɛ fɛn min na bi u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ farabugu ka se ka libérer farabugu libérer ko kuma bɛ fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ farabugu libérer tɛ min ye Segu gouverneur ye kuma ta waati min na a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ ni Ala ka kan ale nisɔndiyara jama na bi k'a fɔ nin ɲɔgɔnna mɔgɔ bɛ yen ka se ka bɔ Dɔgɔfiri k'a bɛ Dɔgɔfiri fo kɛrɛnkɛrɛnnenya u bɛ wulikajɔ min na jamana kɔnɔ k'a dogolen tɛ nka ni Ala sɔnna ma tuguni a bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko Dɔgɔfiri u k'u hakilila tigɛ ko a tɛna mɛn ni Ala sɔnna u bɛ laadaw na farabugu ka se k'a libérer i n'a fɔ a bɛ ka ɲini cogo min na kunungo o layidu taara mɔgɔw ye an ka faamaw fɛ kunungo o kɛra nisɔndiyaba ye min bɛ yen n'o ma tɛmɛ jama tulo kan o kɔfɛ jisɔngɔko gɛlɛya minnu bɛ yen sumaw ma se ka sɛnɛ jiw bɛna jisɔngɔko dun papiyew bɔra da sera nin bɛɛ ma ni Ala sɔnna ma ko u bɛna taa ka taa o kumaw ni Ala sɔnna u b'a se jamanatigi ma min ye colonel yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la kunungo o ye an yɛrɛ t'an tɛgɛ ma kɛnɛ kan yan k'an sɛbɛkɔrɔ fu k'an bɛ baara minnu na k'a dogolen tɛ wa an b'a la ka kunnafoni minnu di ko lakikaw don k'a ka d'u ye kosɛbɛ vraiment o kɛra an yɛrɛ bolo nisɔndiyakoba ye Siri Kulubali. An ye kunnafoni sɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kunungo ko marifaci dɔ kɛra yen nɔ o kuma ye tiɲɛ ye wa? O kɛra Siriki kunungo ani taama in bɛɛ lajɛlen kun jɛra ka n'a bɛn nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw ma o kɛra waati min na délégation n'o kɛra délégation kɔni segira olu bɔra ka marsi kɔnɔ marsi na u nana kɛnɛ k'u ka baaraw kɛ o kɔfɛ olu kun bɛ taa Suala o kɔfɛ an bɔra o la an bɛ ka na so waati minnu na an sera Dɔgɔfiri dugu min bɛ yen n'o ye K19 pelokan ye ne yɛrɛ o y'anw yɛrɛ ka dugu yɛrɛ de o dugu fala kɔfɛla la an y'a ye u marifakanw wulila wulada fɛ sɔni seli fana tɛmɛna dɔrɔn u ye marifaciw daminɛ fala kɔnɔna na o kɛra mun ka sigida la maa minnu kɛlen bɛ ka lakana baaraw sigi dugu kɔnɔna na olu sina ka bɔ ten o yɔrɔnin bɛɛ ka se ka jigin fala kɔnɔ n'o ye dozolakaw ye ka tila k'u jaabi ni marifakan ninnu ye kɔfɛ marifakanw tigɛra an nana sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka tila ka ɲininkaliw k'a la ka na an tɛgɛ da min kisɛ kan bi na u kɛlen bɛ ka kɛ bi fala kɔfɛla la i n'a fɔ sa ni sɔrɔdasiw nana olu mana tɛmɛ ka taa yɔrɔ ninnu na u bɛ tunu n'olu segira waati minnu na u bɛ tila ka bɔ donc kunungo ta kun ye mun ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ou bien maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa furugu walima u bɛ taa jabaforow ni fɛnw na i b'a sɔrɔ nɔgɔw de bɛ falada la
olu minnu bɛ taa yen ko dɔw kun taara k'u bɛ taa buruku bɔ o buruku kan de u ni y'u siɲɛ damadɔ ye o la u b'u to fala kɔnɔna ka marifa ci ka ɲɛsin olu ma don o u tun y'a kɛ dugu min n'o ye kabankura pɛgɛn u y'a kɛ ka ɲɛsin o denmisɛnninw ma kununko fana u y'a kɛ ka ɲɛsin nin dumuni bɔla ninnu ma n'o ye buruku bɔla ninnu ye u ko an t'o kɔnɔna fana an ye kunnafoni sɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ dimanche don sɔrɔsiw ye bɔli min kɛ fala kɔfɛla la k'olu tun ye jadewaleya tigilama olu ka mobili 3 parce que u ni sɔrɔsiw ye dɔrɔn jadisi n'u ka mobiliw fililen to yen ka boli ka don tu kɔnɔ ala y'a kɛ sɔrɔsiw kɔni ma u sɔrɔ quoi u yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɛra min kɛ mobili 3 sɔrɔsiw seginna n'o mobili 3 ye o min kɛra dɛ o kɛra min kɛ u taara u yɛrɛ ka yɔrɔw la n'o ye falakɔfɛla ye ka taa maa dɔw minɛ k'u sigama la ko n'a sɔrɔ ni olu de tɛ ka kunnafoni di Mali sɔrɔsiw ma o yɔrɔw la o kuma nin waati na kɔni o mɔgɔ dɔw b'u bolo dɔgɔ fili falakɔfɛla la yen nɔ k'a sɔrɔ kɛ u bɛ ka siga olu la ko n'olu kɛnɛ ka kunnafoni di Mali sɔrɔsiw ma o kɔni de kɔni kɛlen bɛ ka maa caman n dabali ban an bɛ don min na ko bi Sirika kuncɛ ni min ye hali bi an b'u fo ka tila ka ɲini u fɛ k'u ka timinanja ka dɔ fara kɛtaw kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'an don yan Pogonkaw fɛ n'i ye Pogo lajɛ Pogo ye yɔrɔ min don ni yɔrɔ baku don kuma k'a dafɛla la bugu wɛrɛw ni baga wɛrɛw ni fɛnw de b'ale lamini nka kununko jadewaleya tigilamaw ye ci bila ka don Pogonkaw fɛ k'a fɔ ko Pogo ka wuli a kɔni kɛra tɔnsigi ye fo ka taa se surɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 waatiw bɛɛ y'a sɔrɔ u bɛ lajɛrɛ la a ma ɲɛ jadewaleya tigilamaw ka cidenw ni dugu ɲɛmɔgɔ dɔw u taara ka fɛn bɛɛ fɔ ka hakililaw ta sisan k'a ɲini ko parce que ko nin ye sɔrɔsiw nako damadɔ ye Pogo ko n'u nana k'u bɛna maa dɔw minɛ ka taa n'u wa o min bɛ kɛ k'u tɛna jɛnɛ ko ni sɔrɔsiw nana ye nin kɔfɛ u bɛna min kɛ Pogonkaw bɛna dɔn min bɛ yen o kuma u bilala jatigɛ minɛ kɔnɔ u ye sura bɛɛ kɔni kɛ sigida ɲɛmɔgɔw ni maa minnu bɛ yen bɛɛ jɔrɔlen bɛ an bɛ fɛn min fɔ dama hali bi u ka nin yɔrɔ ninnu ka wulikajɔ kɛ ka dɔ fara lakanaw kan n'o tɛ an bɛ kun bɛ fɛn min kan an b'o de fɔ su ni tile an tɛ jamana ɲini ni gɛlɛya foyi ye an kun bɛ fɛn min kan n'an tora nin bolo in kan ɲinɛ sɔmɛ nata in a bɛ gɛlɛya m'o de f'i ye Siri Kulubali. Karamɔgɔ e yɛrɛ mara ye maa dɔ ye kunnafoni caman b'a yira k'a fɔ ko jadewale tigilama ninnu k'u dagalen bɛ fala kɔfɛla la yalima fala kɔfɛla ye kunnafoni tɛ se ka di finitigilakaw ma ka wulikajɔ kɛ ka taa o yɔrɔ kofɔlen na wa. Siri Kulubali i k'o ɲininkali diyara n ye kunnafoni bi di fan caman fɛ wa n y'a fɔ cogo min na a kɛlen bɛ cogo min na mɔgɔ caman bɛ yen olu de ti a faamuya fala tu de bɛ fala kɔfɛla ani fala ɲɛfɛla olu ni ɲɔgɔn cɛ goudron bɛ fan dɔ in fɛ ni anw sigilen bɛ fan fɛ mais dugu o dugu bɛ ka taa fala kɔfɛla fɛ i tɛ se k'i kun bɔ fiɲɛ na k'a fɔ k'i b'a fɔ a bɛ kan o de la maa caman dabali bɛ ban wa i b'a ye sɔrɔsiw ka kɔfa de bɛ tɛmɛ n'a fɔra ko nin fɛn in bɛ yen bɛɛ b'a ye olu bɛ tɛmɛ ten olu tɛmɛtɔ la olu gurupuw don walima olu bɛ tɛmɛ cogo minnu na dɔrɔn i b'a sɔrɔ de gurupu tɛmɛtɔ la u b'u boli walima u b'u dogo walima olu mana taa dugu minnu na falakɔfɛla la dɔrɔn n'u taara o dugu minnu na dɔrɔn Siriki i b'a sɔrɔ maa ninnu bɛ sin ka jɛnsɛ ten ka taa kungolo kɔnɔ ni sɔrɔsiw seginna dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ na wa n'u nana o la population y'a to ala ma walima i b'a sɔrɔ u bɛ siganama caman minɛ o la ka baga mɔgɔw ma o caman bɛ k'a kɔnɔna na o ti sɔrɔ ye dɔ yɛrɛ ye dɛ parce que ni sɔrɔsiw nana dɔrɔn olu b'u boli ka taa ni sɔrɔsiw seginna dɔrɔn u bɛ na o de kama an b'a fɔ kɛlɛ in na kuma caman n'a fɔra mɔgɔ minnu ma u tɛgɛ kɔrɔta k'a fɔ ko jadisiw tɛ se ka kunbɛn ala an ka sɔrɔsiw fɛ walima an tɛ s'u la an b'a f'u ye ko manamanakan ma tɛmɛ a kan parce que e tɛ se ka ye fɛn de bɛ boli dɔrɔn ka na dɔrɔn ka boli ka segin ani maa min bɛ wuli k'a fɔ ko an ka kɔnba kɛ o de kama an b'a f'u ye ko hali u ni donsow cɛ kuma caman an b'a fɔ parce que n'i y'a ye u bɛ sin u bɛna baga mɔgɔ ma dɔrɔn u bɛna dɔrɔn ka n'a kɛ dɔrɔn ka boli ani fasa fasi t'o ye u ka kɛlɛ foyi la fo dɔrɔn ka boli dɔrɔn ka n'a kɛ dɔrɔn k'u dogo ka taa donc bi gɛlɛya min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka sɔrɔsiw yɛrɛ ka o bolo dun na o y'o de ye min bɛ an y'a fɔ ka kɔrɔ kunun an bɛ segin ka bi u bɛ ka fɛn dɔw fɔ ko ka marifaw minɛ donso la donso ka marifa ta yɛrɛ anw yɛrɛ kun ti o dɔn yan an t'a fɛ o ka kɛ parce que buna an bɛ marifatigi dɔ jamana kɔnɔ o ye sɔrɔsiw kelen dɔrɔn de nka gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ka se yɔrɔ min na an bɛ don min na ko bi marifa minɛ min filɛ an b'a fɔ k'a kana kɛ dɛ parce que donso bɛ ka marifaw ta a dɔw bɛ yen anw b'u dɔn ni cikɛw de ye a dɔw bɛ yen u ka baara bɛɛ cɛnni dɔ bi kɛ a sɔrɔ kɛ nin marifa ko ye dɔw yɛrɛ ta k'an b'an ka dugu la ka na u ka fɛɛrɛ kɛ a kuma ma se kosɛbɛ fɔlɔ dɛ an bɛna fɛn min f'u ye dɔrɔn u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka fɛ marifatigi ye sɔrɔsiw dama de ye o kɔni tiɲɛ siga foyi t'a la u k'a kɛ ni jamana in n'a tɛmɛna nin kan ka lafiyaw ni fɛnw na waati min na u ka marifa n'o tɛ n'u ye marifaw minɛ an bɛ don min na ko sisan yɔrɔ dɔw kɔni na ne bɛ min fɔ n'u ye marifaw minɛ walahi jadewaleya tigilamaw bɛ kulon ka k'o yɔrɔw la donc an bɛ min f'u ye u k'a ko ɲini ji ɲɛma jɔlen kɔnɔ donso fɛn fɛn bɛ yen k'u ka donsoya tɛ k'a fɔ k'u bɛ ka cɛnni ta ka ɲɛsin mɔgɔ walima olu bɛ ka donsoya ta k'a ka bandi ka donsoya tɔgɔ cɛ u ka fɛɛrɛ kɛ olu la n'u b'olu bɔ mɔgɔw cɛla cogo minnu na an ka jamana u k'o kɛ mais minnu bɛ ka marifa ta n'u dalen b'a la k'a fɔ k'u ka marifa taw ye jamana basigi jamana lakana ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka olu lakana nin waati na sɔnni nin waati ka tɛmɛ. I ni ce karamɔgɔ. O ma ci. Ni tun bɛ tali kɛ karamɔgɔ Abulayi Kulubali la ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye
Mali transporteur olu ka fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛra sango san fara ɲɔgɔn mi kɛ atago tannan baraw kɛra ministre ɲɛsinnen bɛ bolomafɛnw ni sirabagaw koɲɛ ɲɛnabɔli kama ale tun b'a kɛnɛ ka daminɛlakaw furumuso Madina Sisoko a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Lajɛ min sigira bi n'o ye an ka transporteurs minnu chargés don ka jamana Mali ni jamana kala ɲɔgɔn na ani Mali dugu k'olu kala ɲɔgɔn na donc n'an b'a fɔ o ma ko transporteurs olu ka lajɛ sigi ko 14 de tun bɛ sɔgɔmada in na o lajɛ sigi na u bɛna jateminɛ san min banna n'o ye san 2020 ye baaraw bolodala cogo min musaka minnu donna a la olu taar'u ta siraw fɛ wa olu kɛra cogo min san min n'an b'o kɔnɔ sisan n'o ye 2022 ye an b'a jateminɛ o fɛnɛ na o 2022 baara minnu kan ka boloda walasa transport yɛrɛ secteur kɔnɔna u bɛ se ka a laɲiniw sabati cogo min ka organiser ka ɲɛ donc o de la k'a daminɛ Mali kɔrɔ fo Tilebi Bani Baba Kɛɲɛka a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc sigikafɔ de bɛna kɛ ni tile damadɔ in kɔnɔ k'a lajɛ degun minnu bɛ yen o degun ninnu hakili jagabɔw bɛ k'olu kan maintenant u b'u fara ɲɔgɔn kan ni jama jɛna min kan o bɛ kɛ gafe ye o gafe bɛ se anw ma anw bɛ sɔrɔ k'o labɛn k'o se a seyɔrɔ la walasa halisa an bɛ baara in na don o don ko kura bɛ bɔ a kɔnɔ walasa laɲiniw bɛ se ka sabati nɔgɔya bɛ se ka na parce que n'i y'a mɛn k'an sigilen don yan ninnu minnu filɛ nin ye olu de bɛ mobilibaw kɔnɔ olu bɛ Mali bɛɛ kolonkolon ka bɔ Mali la ka taa dugu wɛrɛw la parce que Mali ye jamana ye jamana min ti kwaji t'a da la donc olu de bɛ taa doniw bɛɛ ta duguw la ka na n'a ye donc n'olu ma an ma fara olu kan walasa k'olu ka fɛn farabasiya k'a sigi ɲɔgɔn kan k'a ɲɛ dekun bɛ se ka aw sɔrɔ minɛn kan ka taa yɔrɔ min ka se Mali kɔnɔ a waati la k'a sɔrɔ fɛn ma kasarama minɛn sɔrɔ kasarama mobilitigi ka mobili sɔrɔ min b'a kɔnɔ n'o ye chauffeur ni kasaramu sɔrɔ anw ka laɲini ka bɔ yen donc sisan an b'o de baara la yan ne yɛrɛ bɔra ka kuma ta n y'a f'u ɲɛna n ko u ka secteur a ma nɔgɔ parce que mɔgɔw ka ca kɔnɔ sotramatigi o b'a kɔnɔ taxitigiw b'a kɔnɔ bɛntigiw b'a kɔnɔ remorquetigiw b'a kɔnɔ citernitigiw b'a kɔnɔ kamiyɔnbatigi wɛrɛw b'a kɔnɔ fɛn fɛn n'o ye bolimafɛn ye olu tigiw bɛɛ b'a kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ u bolo a ti ɲɛ an yɛrɛ minnu sigilen don a ti ɲɛ an bolo donc an ka laɲini ye min ye a ka ɲɛ olu bolo n'a ɲɛ n'olu bolo a bɛ ɲɛ an bolo n'a ɲɛ n'olu bolo aw minnu ye jamana kɔrɔdenw ye n'aw sigilen don a ka fɛn bɛɛ b'aw sɔrɔ olu de bɛ taa taji ta ka na olu de bɛ malo ta ka na olu de bɛ sukaro ta ka na hali duloki min bɛ kan na olu de bɛ taa finiw ta ka na Mali yɛrɛ bi ye jamana ye ale bɛ kɔɔri ci kɛ kɔɔri min bɔ Mali kɔnɔ ka taa don batonbaw kɔnɔ ka taa ninnu de b'a bɛɛ kɛ donc n'an ma fara olu kan ka hakili fara u ta kan an ka hakili jagabɔw kɛ an ka kow lajɛ min b'a nɔgɔya u bolo misidennin kana jɔ birimina langolo kana to bɛɛ ka jɔ i jɔyɔrɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ daminɛlakaw furumuso Madina Sisoko a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ fajigilakaw fɛ yen nɔ olu ka sifinnakaw kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ k'olu ka sira kɔni ko sirako gɛlɛya b'olu la dɛ ko poussière kɔni kuma ni kuma waati bɛɛ lajɛlen na gɔngɔ kɔni bɛ bɔ ka caya sira nin kan sifinnakaw kɔni bɔra ka sira kɔni tigɛ ko mairie kɔni n'a ma wulikajɔ kɔni kɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la k'olu tɛ sira kɔni labila an ka sifinnaka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Ibrahim Traoré fajigila Dumazana Nafaji o sira kelen ko in de don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina poussière de ye mɔgɔw degun comme kɔrɔlen an y'a fɔ a ye cogoya min na o kelen de don an ni mairie bɛ bɛɛ bɛnkan na papier bɛ k'a la o ti a bɔ a sira fɛ bon sur 0 heure wagati denmisɛnninw wulila population wulila sira tigɛra a tigɛli sababuya bɔra mairie yɛrɛ de la parce que bɛnkan kun kɛra mun ye u b'a sɔn an kun ye laɲini min k'u fɛ o siɲɛ 3 di tile kɔnɔ sɔgɔma tilegan fɛ ani wula fɛ u k'a ma k'u tɛ se ka a sɔn ko siɲɛ 3 k'u bɛ se ka sɔn sɔgɔma ani wula fɛ an ye bɛnkan k'o kan o bɛnkan o ma bɔ a sira fɛ an tɛ kɛlɛ la an tɛ foyi la an ko an ka sira ko poussière bɛ se ka ban cogoya min na hali sini n'u seginna ka na an ka laɲini ma sira in bɛ libéré an bɛɛ bɛ boli. Ne ye Umar Traoré plateforme route de Dumazana a commission communication maa dɔ ye ne ye ninnu tɛ k'anw jate kɔ ninnu yɛrɛ bolo anw ni nin sira de kan kan jamana ko la n terikɛ n b'a f'i ye an fana ni nin sira man kan jamanaden tɔw kan ka fɛn o fɛn kɛ pour que u ka sira ɲuman sɔrɔ an ko sigida la an b'a bɛɛ kɛ an b'a dɔn impôt wari bɛ kɛ ka nin ko ninnu de kɛ impôt wari ka kɛ ka État ka charge ta mais anw sen t'o la anw fana de t'o la o de nana ni nin ko ninnu ye vraiment il est temps anw ka considérer ten sotaramaw bɛ boli an yɛrɛ bɛ boli a kɔlɔlɔ b'an kan mais ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye n'u ye proposition concrète jira an na an bɛ siraw la hali sini. Ni tun bɛ tali kɛ fajigila sifinnakaw la o y'a fɔ cogo min na Ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye bibi in na suɲɛni kɔni waralen bɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko bibi in na ko mobili suɲɛ kɔni k'o de ɲɔ ɲanen bɛ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mercedes ni o kɔni b'i bolo bi ni ma hakili to i yɛrɛ la suɲɛni kɔni t'an bɛ ka ɲɛsin o ma bi dɛ marisi kalo tile 16 su yirimajɔ maa dɔ kɔni a y'a ka mobili kɔni jɔ a ka da la dugu kɔni jɛlen a y'a sɔrɔ mobili kɔni tɛ yen nɔ a ye sen bolo bɛɛ lajɛlen don wulikajɔ kɔni kɛra ɲɛma sɔrɔ a la maa kofɔlen yɛrɛ sigi bɛ yɔrɔ janbugu de la
a tɔgɔ ye Musa Jakite a sera ma an ɲininkali kɛ a la a ye kuma min fɔ o filɛ. Musa Jakite ka bɔ Yɔrɔjanbugu la. Ne ye mécanicien de ye, n ye mobili baarakɛla de ye. Gɛlɛya min sɔrɔ Sidiki o ye mobili ko gɛlɛya ye. Tarata don sufɛ ka dugu jɛ araba la n'a bɛnna le 16 ma. N ye n ka mobili boli sufɛ ka taa mobili jɔ da la. Yɔrɔjanbugu la birikibilenniso kare. 2h30 n yɛrɛ wulila n y'a sɔrɔ mobili bɛ mais Ala y'a kɛ dugu jɛla 7h waati n y'a sɔrɔ mobili tɛ yen. Vraiment o gɛlɛya de bɛ n kan. N ye n ka mobili kɔni Mercedes 190 de don. A numéro ye AS 2155. A tile 15 kɔni bi k'a daminɛ o don fo bi n ye mobili ko in ɲɛɲini ka dɛsɛ. N ma se ka ɲɛfoyi sɔrɔ a la. O kamanagan de bɛ n kan o de kama n wulila ka s'aw ma yan. Mobili ye couleur finman ye u k'a ma ko couleur gris fumé. Finman don mais a ɲɛ finmanama don mais u b'a wele ko couleur gris fumé quoi. Voilà. Mobili yɛrɛ a numéro ye AS 2155. Ni waleya min kɛla tan e yɛrɛ b'a bisikiya ka kɛ mun de ye? Sidiki nin ko in vraiment ne kɔni bɛ nin bila lakanabaliya de minɛn kɔnɔ. Ne kɔni bɛ min fɔ faamaw ye halisa u ka wuli ka jɔ lakana kɔni u ka sabati kɛrɛnkɛrɛnya la commune 6 vraiment lakana foyi tɛ yen. Lakana foyi tɛ commune 6 la. K'a daminɛ ko in kɛla don min na fo bi ne bɛ don o don 2h 3h bɛ ne sɔrɔ ɲɛ na. An ka yɔrɔ in secteur bɛɛ ne tɛ hali arafulu kelen ne t'a ye ɲɛ la. Ne dun wulila ka se faamaw ma k'an ka gɛlɛya fɔ u ɲɛna. Fɛn min ye n sɔrɔ vraiment a ye n tɔɔrɔ. O vraiment ka tila k'a f'u ɲɛna vraiment u k'a lajɛ u ka patrouille caya yɔrɔ in na kosɛbɛ. Mobili ko in dɔrɔn tɛ dɛ a y'a sɔrɔ n sigiɲɔgɔn dɔw fana bɛ yen u donn'olu kan k'u ka motow ta bon dɔw ta kɛla ka dɔw ka sow dakari tailleur dɔw b'a la k'u ka fini ni fɛnw bɛɛ ta. Ne ka mobili ko in senfɛ ne bɔla mɔgɔ camanba de ka fɛn tunu ko kalama. Hali n taara 13e na don min na n taara mɔgɔ 3 de sigilen sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ. Dɔw ta ye moto ye dɔw ta ye mobili ye. Lakanabaliya kɔni vraiment kɛrɛnkɛrɛnya la commune 6 kɔni a waralenba de don. Ni faamaw kɔni ma wuli k'u jɔ vraiment a kɛla degun ye. N bɛ yɔrɔ min ta tɔgɔ ma yɛrɛ n'o ye 13e ye halisa u ka dɔ fara lakana kan. Anw y'u ɲin de ye koyi, anw y'u ɲin de ye. N ye mobili ko in ɲɛɲini ka dɛsɛ n ma se ka ɲɛfoyi sɔrɔ a la. Ne ka numéro ye 76 43 71 83. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Jakite la a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ kɔni ka kɛ ka lakana sabati jamana in kɔnɔna na yaasa maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka makaran cogoya minnu na. N'an bɔra yen Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu ka mairie kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka baara k'u yɛrɛ kolo la ni ka se ka minɛn caman san mobiliw b'o la. Ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye jamana kɔni ye foli ta ka ɲɛsin ma k'u fo u ka cɛsiri la a yira k'u ye musaka min kɔni don nin ko la $240 bɔɲɔgɔnko don min bɛ tali kɛ u ka mairie la Cɛkura Jara an k'ale lamɛn. An ka machine ani terrassement camion ni ɲamancɛ camion an lajɛkun de y'o ye n'i y'a ye an bɛ nin baara in kɛ sege olu Ala n'olu de barika don population y'a faamu k'a fɔ ko u bɛ wari min bɔ u ɲɛ jɔyɔrɔ b'a donyɔrɔ la. An ye wari min don nin machine na o ye $200,000 ani $40,000. Ni tun bɛ tali kɛ Kalabankɔrɔ maire la Cɛkura Jara a y'a fɔ cogo min na Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔna na. Min bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement ka kuma lasela Colonel Abdoulaye Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Mara ka segin so o fanba ye mun ye o ye ka an ka jamana la yiriwa. Kalabankɔrɔ maire ye n'a ka baarakɛɲɔgɔn ye mun yira n'a nin ye u b'a yira k'a fɔ ko vraiment u ye a faamuya kosɛbɛ que mairie kelen b'u la o ka Kalabankɔrɔ population olu bɛ se ka yiriwa cogo min na mais a yamaruyalen don ka Kalaban population yɛrɛ fo parce que n'i y'a ye nin bɛɛ sera ka kɛ kɔrɔ ko Kalaban population sɔnna ka taxi ni TDR sara parce que o de y'a to nin baara sera ka kɛ donc o sababu la an ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta n'o ye an ka chef de l'État ni an ka gouvernement premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ni gouvernement yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la ani transition institution bɛɛ tɔgɔ la vraiment ka u féliciter k'u fo ni baara ɲuman mun kɛra commune ka ca an ka jamana kɔnɔ commune dɔw bɛ minnu bɛ baara ɲuman kɛ mais bon dɔw fana bɛ yen minnu ka baara ma se ninnu ma n y'a fɔ n ko minnu ka baara ma se nin ma k'u gɛlɛya kosɛbɛ Kalabankɔrɔka bɔra ka mun yira n na ni wulada in na u ka a gɛlɛya fana ka se nin niveau in na. Ni tun bɛ tali kɛ Colonel Abdoulaye Mayiga la a y'a fɔ cogo min na Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ mairie bɛɛ lajɛlen mana se ka nin kɛ jamana in an mago bɛ ɲɛtaa min na o bɛ sabati Ala ka ni hakilinaw sabati. N'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don sen kan Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ MJPD olu kɔni ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ sariya bɛ se ka labato cogo min na jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya min na o ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka safinɛ dilan dɔw kɔni kɛ musolakaw kunna Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la ka tila ka wulikajɔ ta o don kelen bɛɛ ni ka se ka taa sugu min bɛ Yirimajɔ ko Shataka sugu ka se ka taa o saniya ni ka minɛn dɔw kɔni di an ka maa dɔw ka sira lamɛn. Oya Daman Kanté, Mouvement pour la justice, paix et développement.
du Mali ne yɛrɛ o président national ye mouvement bɛ an bolo Mali fan bɛɛ fɛ ni a mouvement ta a sigilen no hakilina belebeleba saba de kan. Hakilina fɔlɔ o ye justice ye, hakilina filanan o ye paix ye, hakilina sabanan o ye développement ye. Alhamdulillah an bɛ foli di Yirimajɔ plateau musow ma. MJB Mali layiru min ta u ye k'a bɛna safinɛ dilan formation min k'u ye. Alhamdulillah an bɛ Ala fo, Ala sɔnna MJB Mali ka safinɛ formation première édition a bɛnna olu de ma. An ye baara caman kɛ parce que la muso jɛkulu min nana baara nin boloda a bɛ se maa bi dama dama ma parce que la ni ye maa 30 yɛrɛ ɲɔgɔn former muso la muso kelen bɛ komi du kelen a bɛ b'a fɔ MJB Mali ka nin baara min bolodara sisan an ye du 300 de don baara la sisan vraiment an kɔni toujours an bɛ baaraw kɔnɔna na wulikajɔw bɛ sen na an ka tɔn ka hakilina sabanan ye toujours n'o ye développement ye parce que n'i ko développement ko sanuya ni sanuya ɲuman tɛ développement ti ɲɛ o kɔnɔna na an ye ŋɛniya yira kɛ bi Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu sugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Chata Samakɛ ka sugu o kɔnɔna na bi an bɛna taa sugu ni nettoyage kɛ ka jɛya ka tila tuguni an se kɛra poubelle damadama la k'o di u ma u k'o sigi sugu kɔnɔna na pour que jɛya ka se ka sabati sugu kɔnɔna na jɛya ka se ka sabati Bakɔrɔbabugu yɛrɛ kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na. Ne tɔgɔ Madame Tarawele Hawa Konaki an bɛ ka baara min kɛ bi bɛna Yirimajɔ plateau sanfɛla la a dɔ ye safinɛ dilan ye et puis an bɛ baara caman fana na Yirimajɔ plateau sanfɛla la an bɛ musow bɛ cɛsiri caman na a kɔnɔna na mais bi bɛna an bɛ kɛnɛ mun kan o de ye safinɛ dilan ye an y'a safinɛ dilan kɛ alhamdulilayi bi y'a tile sabanan ye a kun bɛna cɛ bi alhamdulilayi a kɛra bonya baden parce que faamuyali caman sɔrɔla la. Ne ye Madame Konate Fatumata Kulubali an mɔgɔ safinɛ dilan ne kalan n ye camanba yɛrɛ de faamuya la a nafa ka bon a daminɛ na a yɛrɛ dilanni man gɛlɛn yɛrɛ depuis don min na ni président ye ɲɔgɔn ye fɛn min yɛrɛ kun ka d'an ye o ye formation de parce que an yɛrɛ sigilen no yɔrɔ min na kuru sanfɛla la musow ka baara ye bɛlɛbɔ de bɛlɛbɔ yɛrɛ de ham kama n'o ko président baarako de b'anw na n'aw sera ka baara dɔ ɲɛɲini ye n ko bɛ diya n ye kojugu a fana ko n'Ala sɔnna ma an bɛ baara dɔ ɲɛɲini o ye n'o ye safinɛ dilan ye an ye safinɛ dilan faamuya a san kɔni pour que ka safinɛ dilan in commencer financement de fana bɛna manquer. Ne tɔgɔ ye Sata Kɔnɛ i b'a fɔ suguni ma ko Sata ka suguni ne de y'o Sata ye tiɲɛ yɛrɛ la jala yɛrɛ basigi ka da sanuya yɛrɛ yɔrɔ kan an bɛ diɲɛ fɛn fɛn la sanuya ye fɔlɔ ye u b'an ka sugu bali ye k'a jɛ ka tila ka ɲamancɛ minɛnw d'a ma ka kare kɔnɔna bɛɛ sanuya an nisɔndiyala yɛrɛ ne bɛ dugawu kɛ u bɛ laɲini min kɔ yarabi Ala k'a latigɛ u ma u bɛ sanuya min kɔ an ka kare kɔnɔnaw la n'an ka kin kɔnɔna na Ala k'a laɲini Ala k'a sabati. Ne tɔgɔ ye Yusuf Balo an ka jɛkulu minnu bɛ yan n'o ye an balimakɛ Adama Kande a n'a ka jama MJPD Mali ka ɲɛtaga o de b'u kɔnɔ ka ɲɛsin malidenw ma u y'a laɲini k'a fɔ an bɛna kana sugu in kana sanuya bi alhamdulilayi sugutigi yɛrɛ n'o ye Sata ye a kɛra maa ye maa min bɛ yen nɔ n'a bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen fɛ a mago fana bɛ sanuya de la sigida ka sanuya o ye sigida ka ɲɛtaa ye ni sigida fana sanuyara o ye jamana ka ɲɛtaa ye ni jamana sanuyara o ye adamaden bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaa ye. Ni tun bɛ tali kɛ MJPD maaw la u ka wulikajɔ senfɛ Sata ye foli caman kɔni ta ka ɲɛsin u ma ni waleya min n'a filɛ nin ye Ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye hali bi hukumu kɔnɔna na safinɛ dilan ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛla maa min fɛ Dramani Kante don ale ye nko kalan karamɔgɔ ye alimami fɛnɛ don a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ kɔni ka ta ka ɲɛsin u ma nko kalan o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ko ɲɛta tɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ ka kan tɛ an ka Dramani Kante n'a ka kalandenw lamɛn. Ne ye Abdurahmani Kante le Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛ nko karamɔgɔ n ye alimami fɛnɛ ye yan bon safinɛ dilan ni hakilina nana cogo min na an bademakɛ n dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen n'o ye Adama Kante hakilina bɔra Adama de fɛ ka na ne yɛrɛ yɔrɔ la tɔn tɔgɔ la o tɔn min de u y'u ka tɔn ye mais n bɛ se k'u ka tɔn dɛmɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ ko k'a bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ pour que jamana kisi ka taa ɲɛfɛ an b'u dɛmɛ parce que a ye min yira n na fɔlɔ k'a bɛ muso dɔw ta ka na di k'a former safinɛ dilan la an y'a ye o ye ko ɲumanba ye parce que muso former safinɛ dilan a bɛ kɛ sababu ye ka denw caman wuli ka bɔ quartier kɔnɔ o de la an farala kan k'a dɛmɛ nin baara waleyali la n ko jɔyɔrɔ ka bon nin baara nin kɔnɔna na parce que n ko filɛ nin ye o de la an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ k'an ko kalan parce que n'an ye ko kalan denmisɛnnin minnu bɛ filɛ ka kalan na nin ye denmisɛnnin ninnu ni baara nin bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ sisan c'est à dire u tɛ sigi tuguni k'a fɔ ko n ye kalan kɛ ko n ma baara sɔrɔ quoi an b'a fɛ k'o le kɛlɛ ka bɔ jamana nin kɔnɔ parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko jamana ko an k'an yɛrɛ ta an tɛ se k'an yɛrɛ ta fo k'a fɔ an bɛ se ka ko dɔ kɛ an yɛrɛ ye n ko lɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ kosɛbɛ jamana tɛ se ka taa diɲɛ se ma walikan ye jamana bɛ jɔ ni a ka kan ye bon baara fɛnɛ ni bɛɛ sɔrɔ fa kan kalanni de kɔnɔna na n ko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ gɛlɛya b'a kɔnɔna na ne filɛ n ka so la nin ye ne bɛ kalan kɛ a tɛ se ka ne balo
bon n'a sɔrɔla ko yɔrɔ gɛrɛ bɛ ne bolo an bɛ se ka kalandenw bila yen gɛlɛya caman de b'a kɔnɔ mais gɛlɛya o an b'o muɲu parce que adamaden fɛn fɛn n'i ma gɛlɛya muɲu kan ka min sɔrɔ ɲɛfɛ i t'o sɔrɔ gɛlɛya caman b'a kɔnɔna na mais an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka tila k'a ɲini jamanadenw fɛ an ka jɛ k'a faamu ɲɔgɔn fɛ pour que dɛmɛ bɛ se ka na cogo min na baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo gɛlɛya caman b'a kɔnɔ kalandenw b'an bolo a se mɔgɔ 100 ma souvent dɔw bɛ na dɔw bɛ taa mais an filɛ wagati min na sa kalandenw b'an bolo a bɛ taa mɔgɔ 60 jate la ne tɔgɔ Musa Kanti ne bɛ nko kalan nege nafa caman b'a la sabula ni bɛ nko kalan i b'i ka danbew dɔn n tɔgɔ Fatumata Kulubali nko kalanso yɛrɛ dɔn na Yirimajɔ Bɔgɔrabugu Kulu sanfɛ ne ye kalanden ye nko kalanso yɛrɛ dɔn na yan nɔ ne ye san 6 de kɛ nko kalanso yɛrɛ dɔn na mais bi ne ye kalan kɛ karamɔgɔ ye ne ta ka ne bila dejima ne mɔgɔ kunna ka ne former mɔgɔ kalan na nko kalanso yɛrɛ dɔn na yan nɔ ne bɛ se ka kuranɛ jigin yɛrɛ sisan nɔ ne bɛ yasin kalan yɛrɛ kuma bɛɛ ne b'o bɛɛ kɛ nko la Muhammad Kante ka bɔ kalanso yɛrɛ dɔn ne bɛ nko kalan denmisɛnninw kunna an ka kalan fa tɛ fɛ k'a dɔn an y'a dɔn n'a sɔrɔ ale fɛ i bɛ san 3 kɛ farasiyɛn ni arabu la i tɛ se ka fɛn dɔ la mais kalo 3 k'a la caman i bɛ sɔn k'a dɔn ne b'a ɲini u fɛ u k'a fara ɲɔgɔn kan ka na nko kalanso ka ca u ka na nko kalan k'a faamuya an ka se ka jamana in bɔ nɔgɔ la ni tun bɛ tali kɛ Dramani Kante a n'a ka kalandenw na u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an k'an yɛrɛ nko kalan ka se ka sabati ka ɲɛta sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Julatɛ Jakite mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa Sudan du Sud sibiri tɛmɛlen Sudan du Sud jamana ɲɛmɔgɔ ka dankan fɔlɔ Riek Machar ka so tun lakorilen don Sudan du Sud faaba kɔnɔna na gouvernement ka fanga tigilamaw fɛ a y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ ka juguya ka taa fɛ Sudankaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a ɲini farafina jamanaw fɛ k'u ka kuma olu ka jamana bɛnbaliya kow la walasa cogo min na bɛn bɛ se ka na olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ an bɛ taa Ethiopie Djibouti jamana ɲɛmɔgɔ Ismaël Omar Guelleh tun taara tagama dɔ la Ethiopie kaw fɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen ani Ethiopie jamana ɲɛmɔgɔ ye sigi ka fɔ kɛ ni jamana filaw nafasɔrɔ siraw labarali kow kan o y'a laɲini baaraɲɔgɔnya ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuranko lakanako jiko ani fɛn caman wɛrɛw sira fɛ o kɔfɛ an bɛ taa Zimbabwe dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen Wasande Kalata ani Mer Kalata tun bɛ Zimbabwe o jaabi kɔni y'a jira k'a fɔ ko Zimbabwe fanga sina min bɛ wele ko Nelson Chamisa ko ka parti politique tɔn ye wasaden caman ani maire caman sɔrɔ Nelson Chamisa yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u ye nin kalataw gagné ko t'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma man ka don u ka kalata sariya sen dɔw la yanni jamana ɲɛmɔgɔ kalata cɛ barisabula ko sariya sen caman bɛ yen mun kan ka yɛlɛma o kɔfɛ an bɛ laban ka taa RD Congo sɔrɔdasi minnu bɛ Uruyoni ani Shanzu M23 banbagaciw ye banbagaciya wale ta k'olu sɛgɛrɛ dimanche don sufɛ ka dugu jɛ lundi la u gana ɲɔgɔn na kosɛbɛ a jirala k'a fɔ ko ni dugudenw tun bɛ ka boli ka don Ugandakaw fɛ ni kibaruya dira RD Congo sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso directeur de cabinet fɛ a kɔni kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ min lase RD Congo sɔrɔdasiw ma ani M23 banbagaciw ma a da ma se olu ma karamɔgɔ Sidiki nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni la Julatɛ Jakite y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na hali bi an bɛ dugawu de kɛ sunkalo min n'a bɛna don a kɔnɔ Ala ka se ka sunkalo timɛ ko ɲuman di k'a musaka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ma